Biye jumai marsi kalo kile duru samba flani mugan ani kile aw munun b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw ka kunnafoni ni ye o waati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla sa ŋunuŋunukanw kɔni bura kosɛbɛ bɔlɔlɔ kana fantan nani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko te ashura yɛrɛ te sa min ni a bila kɔdɔnnen don an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔkana la ko te ashura ko fɛn dɔ yera ale la fɛn min ni ani adamadenya kɛnɛya olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye a ŋunuŋunukan cayara fan bɛɛ lajɛlen o fɛ o de kɔnɔna la sa te ashura ɲɛma ale kɔni bɔra ni ka dantigɛli kɛ te ashura minbaw olu bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko u ka te kɔni a sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u ka te min tun bɛ sugu kɔnɔna la min ni commerçant dɔw bɛ yen nɔ n'o ye jagokɛlabaw ye min ni a bɛ fɛn sugu bɛɛ feere a ka butigi o kɔnɔna la sa u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ta ni k'ale ka te dama dama ka o sɛgɛrɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko te paquet 2 o kɔnɔna la sa ko fɛn in o yera o la min ni o ni u ka baara o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o de la te ashura ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛra gɛlɛya ye ka taga ale sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa n'u bɛ ale juguya la olu de kɛra sababu ye ni ka nin waleya in ta ka a sɛgɛrɛ o de la a y'a yira te ashura kanuba bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko te ashura ko fosi tɛ a la min ni a bɛ se ka gɛlɛya ta ka buna hadamaden ka kɛnɛya ka o sɛgɛrɛ. Nga panguru jigi kɛnɛ yɔrɔ min ni olu yɔrɔw kɔni bɛ ka ci sa o yɔrɔ cibaw u kɔni ka sɔrɔla donba ni o ye Abuba Ali Mayiga ye sa ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma kunu alamisa marisi kalo tile 4 san 2021 Monsieur Mayiga yɛrɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw k'u bɛ ka waleya min ta ni ka nin yɔrɔtigi ninnu ka u sɛgɛrɛ ko waleya dɔ ani sariya o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ka kɛ ni an ka jamana marabagaw ka bani ye sa ni ka Robert Vital Diop ni ale ye PMI Mali o ɲɛma ye ka taa se Archibashi a n'a a tɔɲɔgɔnw ma sa ko olu kɔni tɛna labila ka bɔ kaso la ka sababuya kɛ u ma jɛn ni a ye o kɔnɔna la sa an ka wajulukɛlaba dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mohamed Shuala Bayaya Haidara ale kɔni bɔra ni ka a ka fɛla ka o fɔ a y'a yira k'a fɔ ba an ka politigilakaw fo ka taa se diinɛ tigilamaw ma ani maatɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sababuya kɛ an ka jamana marabagaw k'u bɛ ka waleya min kɛ ko waleya bɛnta tɛ ko de la ko bɛɛ ka jɛ ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa kɛlɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka dabila. M5 RFP ɲɛma ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale tun bɛ renouveau jabarani o la a y'a yira k'a fɔ ko kabini an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye ni dan sigira ale ka fanga la ni cɛmancɛ fanga o sigira sen kan a bɛ kalo 6 bɔ bi ko kabini Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni taara ko foyi yɛlɛma ma don a la an ka jamana o kɔnɔna la o de la M5 RFP ma u y'a laɲini ko olu kɔni bɛna yɛlɛma don kow la. Bingani wale min ni a kɛra san tarata don marisi kalo tile 2 san 2021 ni maa manamafɛntigi lakodɔnbali dɔw ye an ka wolomasiri tabaw olu ka dagayɔrɔ ka o sɛgɛrɛ maa min tun bɛ yen nɔ sa ni ale jogina marifakisɛ o la sa n'ale ye adjudant chef ye n'a tɔgɔ ye Kefezan Dambele yɛrɛ sa min ni a jogina u y'a ta ni ka taga n'a ye Segu lapitaniso la n'o ye Namakɔrɔ fɔnba ye an dabama ka wele sera a ma kunu a ma se ka a ka jogini da ni ka se ka o kun o de la an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ kunu alamusa u ka fanga sinamatɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Ousmane Sonko ye ni kiiritigilamaw ka wele sera ale ma tarata don n'a taara u ka wele ka o jaabi o kɔnɔna la sa a welela kun min na o de ye k'a fɔ ko a ye ɲamaya ta ni ka farisalola dɔ ka o sɛgɛrɛ a welekun kɛra o ye o ma bɛn u ka jamana cɛdenw olu ma u ni u ka ba polisilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na min ni a kɛra gɛlɛyaba ye u ni ɲɔgɔn cɛ.
Congo Brazzaville ka jamana o kɔnɔna la sa bingani wale tara ka u ka wolomasi taba minnu ni ka ulu sɛgɛrɛ u dagayɔrɔ la n'a kɛra san 2012 sa u kɔni bɛna o san yɛlɛma ɲɛnajɛw ka o baaraw ni ka ulu tako kɔnɔntɔnna ka o kɛ a baara bɛɛ bɛna kɛ sini sibiri marisi kalo tile 6 san 2021 ka kɛ n'u ka jamana ɲɛma kalafili yɛrɛ sa min n'a bɛna kɛ marisi kalo tile 21 nata in na sa a jamana ɲɛma kalafili la u kɛlen do ka cɛbɔ 7 o de bɛ yen nɔ minnu n'u ni u ka jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Denis Sassou Nguesso sa olu bɛna kari ɲɔgɔn na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni ka da aw kelen kelen bɛɛ kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ ma.